yen dene doga kun kile folo do je kalo kile muga samba fla muga alen woro malidew on ba fu dante folo mina bamana kan kuna foni sin surunu ni watu selenye o hogum ngona malo ne ka fo arme wuli ka jo sabati kwa kuru kata se sigaso marabulo kono fo kata se ka do fo jejeni kay marabulo kono ka gosili chamanke o hogum ngono bi amina ndado kuna fonuna baro tamna chokomi kasaka anendo an nyogonche ka wala wala ke ayula fe moto malidew nga famu ko bi chugumina o hogum ngono sabili da modaro ko gabi jamana den kelen la bera jenen la doniya kadaka kunu wuli ka jo sabatira operation do kera anga sanfe mogo fe alin duguma mogo ko bolli nyama kono ani ka fara ande ba jagulu ga noy afrika koriye wuli ka jo sabati jagulu mu nu farale nyonga namba fu mago zinimi aleni fla wuli ka jo sabati ka bingani wali ta ga nyesi ikado nga fo mali fintigila ko nu udema ba jakulu mano afrika kori nga bare ngone masaka nyesoro o hogum ngono wuli ka jo konnana anga sanfe kele den chaw oni duguma kele den chaw bolu nyoma meme talige ga nga fo jijeni marabolo kono yoro bannani ngone nana kana yi o yoro konnana yoro muna yirana ka fo ko jatiga wala tigala mo ngalano gata udugo tumunu konnana nga wuli ka jo ko fe seka seka lu kera fintigala ko yi uka base logiciel do ko nimbe no munu chira o hogum kelen ngono siti do ko mu bolo siti munu u bela jelen ngo minyon sora kan ika do siti bela jelen ngo chiana ame wati mina fo bi o hogum kelen ngono yebuli ga jo sabati kaseka frapu ko ninke frapu muni akela sababu yi kaseka jatiga wala ma chaman ko ni to ala o wuli ga jo kelen ngono unanu yera soro meme talige sama ni alebe siga so marabolo kono ni ata ga jatimna sama jatiga wala tigala ma chaman ni nana kana yeno ika do nga fo kunu wuli ga jo sabatira ola boka daga mimi talike kajana nalbe buguni marabolo kono wullen ko fe ka wala ke kanyesi mo mayno findigala ko goshili minda ukan kanyesi kajana tomunu ishapera ulle nana kana ye mimi talike igado nga fo samala o hogum kono sama sika so mara kono mun taru yera soreyno armi kono ya joa jorola kaseka wuluga ko bela jeli ngoni ba o fera kelo nana kana sigisinga annana yera sor mobti maro kono kenengera ma dugumi mbe namba fama ko kwakuru ni bozo dugudu ni ata ga jatemna arme wulga jo sabati ka do kwakuru mami wati mina fo bi amega kuna fondi ama wati mina 100 kwakuru situation je répète bien kwakuru situation arme wulga jo la kono bawka dakan kamini kunu fitri fuga na bla mika kuma ofe wati mina 600 kwakuru aganeno e ganin dai nanga aganeno gwe boga daka kwa guruko maldo nanga manda do ala kanyefo chamantina na fam boga daka don temelona ay alertike ya kwa guruko kan kala selu ke kwa guruko kan ka kuna fondi kwa guruko kan adogodogo nyew awo chekele kelembe ko jatiga wala tigala mo be sega donayi anye nyafali kakan ko sobe o wati kelena tu munum beno no ge tujuruye o sega mi mine ka se fo kwa kuru kana suru mata sirafe o kay reperu kono don temelo na ande la go deta odi anga video koro dowla me bi intena tanayo o semeka angon me minyini mali don fe mali population fe anga faranyonka anga kuna fon lasi armema kuna fon la fana lasi lengo armema ama nyini arme nyama sofe kuna fonu mana lasuma uka sege ka wulika jo sabati ka sega yoro nunu bobolola ina fo ba wulika jo la choko mena jamana kono jamana dembe bo seria arme ka chesir dugulente mana arme ka wulika jo sabati dugulente mana arme biga minke ka jamana bobolola jamana do nga sega daga sunno ko nyuma soro o fanate ko dugulenyi o nyadimine kono diminte malidew nabi fon feno kuna kuni jamana bina kika here bala ika here tala nabi fon feno kuna kuni seba soro la arme ka kika here bala ika here tala wati serati anga nyogon sembla ka nyogon bolo mene malika jo anga sera kelenta ka nga arme demeni kuna funinye ka nga arme demeni kuna funinye je dis bien anga arme demeni kuna funinye nota dokera che dorbe ga si kungo kono
muso dɔ de bɛ ka si kungo kɔnɔ dɔ ka dutigi de ni bɛ ka to kungo kɔnɔ ka jamana min defan o waati tɛ farafarali waati ye o waati tɛ kɛlɛ wuli waati ye ka ɲɛsin armée ma wa o waati tɛ waati ye ko maa dɔ bi Bamako yan n'olu bɛ k'a ɲini ka kunnafoni jugu ta ka di jamanadenw ma ka jamanadenw jatigɛ ka jamanadenw siran ka hakilina wasi don jamanadenw na min bɛ se k'u sigi u ka fanga na malidenw a sera ten an k'an kɔfilɛ an k'an dɔn an bɔyɔrɔ dɔn an kan ka taa min an k'o ɲini k'o dɔn an ka se ka kisi ka bɔ ko dɔ tɔɔrɔ ma n'i y'a ta ka jateminɛ bi n'an ko an bɛ kuma Kouakourou situation na n bɛ se k'a fɔ bi min bɛ Kouakourou sur 199 situation a b'an tɛgɛ kɔnɔ mais an bɛ min ɲini armée fɛ toujours u k'u focaliser kunnafoni ɲuman minnu bɛ d'u ma u k'u focaliser o kan sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na k'u ka baara kɛ ka tila ka ɲini jamanadenw fɛ an ka kunnafoni sɛgɛsɛgɛlen a jɛlen min tɛ armée bila fili kɔnɔ min tɛ jamanadenw bila fili kɔnɔ an k'o di jamana ɲɛmaayaso ma u ka se ka wulikajɔ sabati sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na n'o tɛ Kouakourou la bi alhamdulillah ala ta kɔfɛ an bɛ dɔ dɔn a la wa ne ye nin alerte in kɛ il y a longtemps ceux qui me suivaient bien minnu bɛ n ka vidéo suit ne ye nin alerte in kɛ don min tɛ bi ye wa n ye nin kuma in fɔ don min fana tɛ bi ye u kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ les infiltrés la n y'a sira bɛɛ fɔ kelen kelen sira dogolen tɛ a b'an kunna de à la lettre wa fɛɛrɛ jugu min b'u bolo jan jugu min tigɛlen b'u fɛ u ni maa jugu min bɛ k'u tɛgɛw di ɲɔgɔn ma duguden na jamanaden dɔ la kɔkanmaa la u n'u dɛmɛbagajɛkulu dakuruɲɛ kelen min ko sponsor a caman b'a dɔn min bɛ sen na n bɛ ka min fɔ yɔrɔ in dɔnbagaw b'a dɔn minnu bɛ Kouakourou zone maîtriser u b'a dɔn n bɛ ka min fɔ minnu bɛ Jɛnɛmara la n bɛ ka min fɔ u b'a dɔn mais kunnafoni bɛɛ tɛna bɔlɔlɔ sira sanfɛ kunnafoni bɛɛ tɛ kunnafoni ko an kan ka min di bɔlɔlɔ kan min kan ka di armée ma o bɛ di armée ma a kan ka kɛ cogo min a bɛ kɛ a kɛcogo ye armée ɲɛmaayaso an b'a ɲini aw fɛ a ye fɛɛrɛ tigɛ Kouakourou yɔrɔ in a kunnafoni kan ka lase aw ma cogo min an b'a lase aw ma ten mais a ye fɛɛrɛ tigɛ sansan i n'a fɔ a b'a kɛ cogo min na kɔrɔlen a ye riposte min kɛ Kouakourou sɔgɔmada in na a diyara an y'a bɛnna an ma mais ja dɔw bɛ ka munumunu bɔlɔlɔ siraw sanfɛ min b'a yira k'a fɔ ko Kouakourou wulila sɔgɔmada in na an b'a fɔ a ye ko a ka kunnafoniw sɛgɛsɛgɛ an bɛ segin o de kan toujours a ye kunnafoniw sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ détail min b'a la n tɛna d'aw ma vidéo in kɔnɔ n b'o hakɛ dɔ ɲini ka n k'a bɔ nɔfɛ a ka di n ye mais nin détail in tɛ se k'a bɛɛ di aw ma vidéo in kɔnɔ parce que armée baara la ko dɔw b'a kɔnɔ kunnafoni di baara fana kɔnɔ ko dɔw b'a la gindo bɛ ko bɛɛ la ko bɛɛ lankolon tɛ ko tɛ ko bɛɛ la mais ko bɛɛ fana gansan tɛ mais min bɛ ɲini aw fɛ a ye kunnafoni di a di yɔrɔ la sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na an tɛna alerte kɛ alerte tɛ yen mais pour le moment an bɛ tila ka segin ka na situation min bɛ yen nɔ Kouakourou kɔnɔ jaabi min bɛna bɔ a la an b'o di aw ma vidéo nataw la mais pour le moment an bɛ dan yan fɔlɔ an ni ce a ka lajɛliko ɲuman na aw kan bɛn